de sigilen bɛ jamana kɔ kan I b'a fɛ ka I sen no tunga lafiya ka projet kura o la o projet dɔ de u bɛna cité ni ka o de jɔ tungarangew ye banakɔrɔnikaw olu fɛ yen nɔ cité min ni a bɛna jɔ hectare 1 o de sanfɛ hectare min yɛrɛ ni ale lamunumunen don so 20 o de bɛna jɔ cité in kɔnɔna la a so 20 bɛɛ n'i ka yɔrɔ de don a kɔnɔna la denmisɛnw ka kulonkɛ yɔrɔ b'a kɔnɔna la fiɲɛ sama yɔrɔ b'a kɔnɔ ka taa se farikolo ɲɛnajɛw olu ma o bɛɛ bɛ cité in o kɔnɔna la cité in yɛrɛ parcelle 1 o ye titre foncier de min n'ale musaka ye sɛfɛ wari 4,000,000 ani 100,000 ye I bɛ se ka a sara yɔrɔnin kelen walima I bɛ se ka sara san 1 kɔnɔna la walima ka taa se kalo 18 o ma n'i tilali I ka terrain o sarali la sa I bɛ se ka I ka so jɔ ka kɛ villa hakɛlama ye walima I bɛ se ka jɔ ka kɛ étage ye tunga lafiya ma olu ka bolo kan n'i ka wari yɛrɛ bɛ I bolo I bɛ se ka I ka so jɔ I kelen ye walima ni wari t'i bolo fana o yɔrɔnin na I bɛ se ka I sen don tunga lafiya ma olu ka tɔn o la n'an b'a fɔ ma nanzarakan na n'an b'a fɔ ma ko tɔntin tunga lafiya walasa ka se ka I ka so ale jɔ cité o kɔnɔna la o t'a bannen dɛ tunga lafiya ma o bɛna tila ka immeuble fana jɔ cité in kɔnɔna la immeuble min n'i bɛ se ka appartement o san chambre 3 de b'a kɔnɔna la ale ni salon 1 a musaka bɛ t'i jɔ sɛfɛ wari 15,000,000 la ka taa se sɛfɛ wari 17,000,000 ma I bɛ se ka o fana sara dɔɔni fo ka taa se san 2 ani tila ma maa min bɛ yen nɔ k'i kamana gannen don I ka bolimafɛn senkɔrɔla ale parili la n'an ko ale ma ko gentil cɛɲumanw k'a kɛ I ka bolimafɛn na yɔrɔ kelen pewu élégant service pinɛ ɲuman de t'i ka bolimafɛn na I bɛ fɛ ka I ka bolimafɛn ka pinɛw ni ka olu falen pinɛ marque ɲɛnamabaw yɔrɔ kelen pewu élégant service gentil marque ɲumanw gentil cɛɲumanw sɔrɔ yɔrɔ kelen pewu élégant service k'i to I ka bolimafɛn kɔnɔ circulation na maaw k'i ka bolimafɛn tatɔla lajɛ yɔrɔ kelen pewu élégant service ale ka baara bɛnnen don ma élégant service Yakuba Dumbiya a ka baara ti fosi ye ka bolimafɛn ni ka ale pari a cɛɲumanin bɛɛ lajɛlen bɛ sɔrɔ élégant service de la I boli biribiri I ka taa élégant service walasa I ka taa I ka bolimafɛn ni ka taga ale pari cogoya min na cɛ minnu fana bɛ yen nɔ n'u bɛ fɛ ka u furumusow ni ka olu la nisɔndiya yɔrɔ kelen pewu élégant service I bɛ fɛ ka kunnafoni wɛrɛ sɔrɔ a la a wele sa a b'i jaabi a ka nɛgɛjuru sira la n'o de ye 69 63 06 06 76 32 72 88 76 02 11 19 élégant service maa minnu bɛ yen nɔ k'i haminen don I ka bolimafɛn ko cɛɲinko la taa yɔrɔ kelen pewu élégance service Mali kunnafoni jabarani lajɛbaw an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo yan fo aw sigiyɔrɔ la Mali kɔnɔ yan ka taa se Mali kɔkan ma an tɛ sɛgɛn aw foli la ka sababuya kɛ sanga an'a ka wagati a b'aw sigi ni ka anw ka kunnafoni ka ale makɔnɔ Mali kunnafoni.net ale jabarani kan an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko bi ye juin kalo tile 9 ye san 2022 kunnafoni a waati selen ni a y'aw bisimila kunnafoni daminɛ la an ka finitigilaka 2 olu kɔni fagara kunu araba sɔgɔmada a kɛra Tɔnbukutukaw olu fɛ yen nɔ ka sababuya kɛ bingani wale dɔ kɔni taara ka u sɛgɛrɛ u daga yɔrɔ o yɛrɛ la maa ma finitigila kodɔnbali dɔ olu fɛ nin kunnafoni in bɔra Tɔnbukutu gouverneur ani an ka finitigilakaw olu yɔrɔ la an bɛ dugawu kɛ Ala ka baara dali nɔgɔya u ye Premier alkama toni batan ani kele o de kɔni kundalen bɛ anw ka faaba kɔnɔna o kan min ni a kɔni bɔra Irusikaw ka jamana o kɔnɔna kan ni ka na Laginɛkaw ka pɔri o la sisan a bɛ ka I kunda an ka faaba kɔnɔna o kan k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko ni alkama in yɛrɛ kɔni ale alkama ye maa minnu ta sa o de ye groupe Keita ka taa se Grand Moulin du Mali ma ale ni Moulin du Sahel la ni alkama in kɔni bɛna di olu ma walasa ka se k'a cari jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ Mina ina fɔ sisan an bɛ k'an tori ka se seliba ale masurunya seliba min n'a yirala k'a fɔ ko ale kɔni bɛna kɛ juillet kalo tile 10 nata in na san 2022 maliyɛnden bɛɛ lajɛlen de jɔrɔlen don k'a sababuya kɛ lakanabaliya min bɛ anw ka jamana kɔnɔ fo ka taga se fɛn min ye CEDEAO maaw olu ka yɔrɔ datugu ye sa baganko ni o ye saga n'o ye lahiya saga yɛrɛ ye sa o gɛlɛyaliko maliyɛndenw kɔni jɔrɔlen don o la nin wagati in na ka kɛ ni san tɔw yɛrɛ ye sa nin seliba in yɛrɛ kɔni ale bɛ kɛ gɛlɛyaw olu kɔnɔna la k'a sababuya kɛ a kun bɛ fɔ ko lakana
lakanabaliya o be an ka jamana o kɔnɔna la sisan seraw ma olu ka ɲangili o farale a kan maliyɛndenw y'a yira k'a fɔ ko kɔni ye n'ale kɛlen a tɔ bɛɛ lajɛlen o la o de la sa maaw kɔni olu jɔrɔlen don ɲinan layiya ko o la kɔni mana farataji ale sɔn kan yɔrɔnin min na fɛn min an ka bolimafɛn bolilaw ye olu fana kɔni bɛ dɔ fara u ka bolimafɛnw passe olu kan kunu juin kalo tile 8 san 2022 taji kɔni ye ale litiri n'o ye essence ye o bɔra sɛfɛwari 150 dɔrɔmɛ 2 ni tama 2 la sisan kana se sɛfɛwari 160 ni dɔrɔmɛ 2 ni tama 1 o la fɛn min ye gasoil ye ale bɔra sɛfɛwari 150 dɔrɔmɛ 2 la kana se sɛfɛwari 160 ani tama 9 o la o wɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na sa an ka bolimafɛn bolilaw n'o ye sotarama bolilaw ye sa olu kɔni fana ye dɔ fara u ka sotarama passe olu sɔn kan kalabankoro sira olu y'a yira k'a fɔ k'olu ka passe kɔni bɔra sɛfɛwari 75 la kana se sɛfɛwari dɔrɔmɛ 40 o ma bolimafɛn bolilaw olu y'a yira k'a fɔ ko dɔ de farala taji ale sɔn kan ko n'o tɛ ko nin kɔni tɛ olu yɛrɛ semako ye Masnala Lamini préfet kura ale kɔni ye arrondissement Maobaw nin ka olu fara ɲɔgɔn kan juin kalo tile 7 tɛmɛnen k'a da u tulo kan k'a fɔ ko fɛn min ye nɔgɔ yɛrɛ ye sa nɔgɔ min yɛrɛ ni ale musaka fanba tara an ka jamana marabagaw olu fɛ san 2022 kana se san 2023 fɛn min ye a samiya kuɲɛ olu bɛ se ka nɔgɔya cogo min na préfet ale y'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye nɔgɔ ale ye bɔrɔ kelen min n'ale bɛ wele ko lure ka taa se dap ale ni sugu bɛ nɔgɔ o masa o kɔni bɔrɔ bɛ na feere sɛfɛwari 2000 ani 500 la wa a y'a da kulo kan fana k'a fɔ ko hectare 2 o hectare 2 ko nɔgɔ bɔrɔ 2 o de bɛ kɛ o la an sɔngɔkaw fɛ yen nɔ u ka arajosoba 4 de kɔni bɛ yen nɔ min ni baarakɛminɛn tara ni ka d'u ma walasa u ka baaraw bɛ se ka nɔgɔya u bolo cogo min na o kɛra juin kalo tile 7 tɛmɛnen ni baarakɛminɛn ninnu yɛrɛ dɔw kɔni bɛ tali kɛ fɛn min ye subahana mansin ka taa se baarakɛminɛn min ma ni ale bɛ kɛ sababu ye ka kumakan ni ka o labɔ kɛnɛma ni baaraminɛn ninnu yɛrɛ kɔni dira baɲumankɛtɔn min fɛ sa o de cherche for common ground ye ale de ye ni baarakɛminɛn ninnu ni ka o di arajoso ninnu ma u ka laɲini ye fɛn min ye sa o de ye ni subahana mansin ninnu bɛ se ka dɔ fara u ka baara ale fanga kan cogoya min na Batama dugu olu ye miniji ɲuman ni ka o sɔrɔ o kɔni sababu bɔra Segala ale bɛ Kayi mara o la a miniji ɲuman sababu kɔni bɔra Somajepo ale yɔrɔ la an sen kana Yorosokaw olu fɛ yen nɔ u kɔni ye tile kelen ni ka o ta walasa ka se ka bonyamasegin ta ka ɲɛsin anw ka camancɛ fanga jamana marabagaw olu ma ni yɛrɛ tile kelen baara bɛɛ labɛnna CMDT o de fɛ sibiri tɛmɛnen o la a kɛra Kaledugukaw olu fɛ yen nɔ sa Kaledugu ale bɛ Sikofoso ale sigida o la ni dugu kofɔlen ninnu bɛ Yoroso o lamini na ni baara in yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen kɛra san 2021 kana se san 2022 kɔɔri sɛnɛw olu ma u y'a yira k'a fɔ kɔɔri kɔni ale ɲana cogoya min na hali n'o y'a sɔrɔ gɛlɛya kɔni tun bɛ an ka jamana o kɔnɔna la ni don kɛrɛnkɛrɛnnen kɔni u y'a kuncɛ ni dɔn ni dɔnkili ni dɔn ye ani fo ka taa se an ka laadalaminɛnw olu labɔli olu ma fo ka se ka ɲɛnajɛ ni ka o ja cogo min na fɛn min ye CMDT ale ɲɛmaaba ye sa ni o ye dɔgɔtɔrɔ Nango Danbele ale kɔni tun bɛ fɛn min ye dɔgɔtɔrɔ Nango Danbele sa u kɔni ye sɛbɛnfura ta ni ka ɲɛsin ale ma a ka baara ɲuman o kɔnɔna la Mali kunnafoni jabarani najabaw kunnafoni damanan tun bi an bolo kɔrɔ bi ni ka da ukulo kan o de tun ye ni ala man ka jɔnya jɔ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ don n'a nataw la kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan yala an ka kan bɛɛ da ɲɔgɔn sa tunga lafiya ale de anw ka kunnafoni ale jukɔrɔma don ba ye tunga lafiya min ni u tɛ sɛgɛn u tɛ ɲina walasa maliyɛndenw bɛ se ka lafiya cogo min na so ɲuman o sɔrɔli la e maa min bɛ tunga fɛ i jɔrɔlen don i ka so jɔliko la tunga lafiya ma olu wele walasa i bɛ se ka i sagona so ni ka o jɔ Malibal walasa i bɛ se ka i sagona so ni ka o jɔ an ka jamana o kɔnɔna la ka sɔrɔ i ma tɔɔrɔ i ma degun ni e maa min bɛ yen nɔ ko musaka jɔlen yɛrɛ tɛ i bolo kɔrɔ i sen no tunga lafiya ma olu ka tɔntin na n'an k'o ma ko pari walasa i bɛ se ka i ka so jɔ teliya la kalo 5 o kalo 5 maa kelen ka so tile o bɛ ta ni ka a d'i ma n'o tɛ e maa min fana bolo sa n'i y'a dɔn k'i ka wari yɛrɛ dafalen bɛɛ b'i bolo i b'a ta i b'a di tunga lafiya ma o ma u b'i ka so jɔ k'a ban pewu k'a tile ta ni ka a d'i ma ka sɔrɔ i ma tɔɔrɔ o ye maa minnu ye ni olu bɛ tunga fɛ maa minnu bɛ yen nɔ sa n'olu bɛ an ka jamana yɛrɛ kɔnɔna la yan n'o ye ba Maliba ye sa e maa min fana bɛ yen nɔ i bɛ
fɛ ka so jɔ tunga lafiya ma olu fɛ i b'i sen don u ka tɔn na ni o y'u ka tɔntini walasa i bɛ se ka i ka so ni ka o sɔrɔ teliya o la kalo 5 o kalo 5 u bɛ so tile kelen ta ni ka di maa kelen o ma o b'a sɔrɔ tɔntini yɛrɛ la tirage o de bɛ kɛ n'a bɛnna maa fɔlɔ ma i ka tile bɛ taga di ma fo ka taa tɔn ale kuncɛ wagati min na n'o tɛ e maa min fana arrange sa i bɛ se ka pɛrɛ k'i ka banque fɛ n'an ko k'i bɛ se ka juru ta i ka banque ale fɛ n'i ye juru ta i ka banque fɛ i b'a ta i b'a di tunga lafiya ma o ma o b'i ka so ni ka a jɔ ka di ma a tɔ o bɛ i n'i ka banque yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ni e fana y'a dɔn k'a fɔ ko o si se tɛ e maa min fana ye sa tunga lafiya ma u b'a nɔgɔya yɔrɔ de ɲini hali sisan nɔ n'i y'a dɔn k'a fɔ ko wari dɔ mangamani bɛ i bolo kɔrɔ ko bɛ se ka i ka supasima o bɛ se k'o jɔ tunga lafiya ma u nana maaw lafiyali de kama sojɔko la